Attention, moro ɲɔgɔnna froidement tɛ. Ni attention, madola I b'a bila chon. Kuna b'a la. I denmuso a bɛ se attention na. Ne den bɛ communiquer de, a bɛ communiquer. Ah voilà. Ale bɛ communiquer. Ale bɛ communiquer. N'i bɛ communiquer, I ka fili bɛ dɔgɔya. A bɛ dɔgɔya. Ouais. Mɔgɔ tɛ se ka communiquer cogo si ko la. Voilà. N'i ma prêter attention. O I b'a kɛ kɛ. Voilà. O de ye wajibi. Wajibigatoire ma yɛrɛ ka kuma. Ala k'an kunna diya. Amin. Ala ka sɔn ɲuman na ma. Ala k'an sɔn k'an sɔn ma kɛ Ala ye. Moro an bɛ juma la bi. O kɛra. Bi ye awa donba ye. Kosɛbɛ. I b'a sɔrɔ maa caman bɛ olu kɛn bɛ k'u labɛn. O tiɲɛ. U bɛ taa Ala ka soba la. O tiɲɛ. Wa n'an dara n'a ye bato kɛ, n'a ye duwawu kɛ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Moro sanga ani waati. An kɔni b'an kanubaw fo. Kosɛbɛ. An filɛbaa ni an lamɛnbaa. Awɔ. An b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. K'a fɔ bi sɔgɔmada in na nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛlen. Moro i ni sɔgɔma. Marhaba. An min ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ t'a la. Tɔɔrɔ t'u si la. An ba. Somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ. Baasi t'i ye. N bɛ yɛlɛ la fɔlɔ. Munna. Ɛlɛ ni bi kɔni. I ni maa min bɔlen don fo n'a kɛra i ka fugulanin fo n'a kɛra Mamadu Igor Jara ye. Bon ouais parce que n den don a bɛ ka ne ladege. N'o tɛ Amadu. C'est le banfula de ye Amadu. E ni Mamadu Igor Jara de b'a ladege. Oui. An b'o de jɔ an b'o de fati Allah. A bɛn ni Amadu la n'an bɛɛ ye. Ah non. Ka Igor da o kan. Ah oui. Bon moi je viens en troisième position. A banna. N ka position ni fana ka ɲi o. Awɔ i ka position ka ɲi dɛ. Voilà. Ni Atite bɔra yen. Mamadu Igor Jara. N'o bɔra yen. Moro Sanogo. Parce que olu yɛrɛ kunkolo mulu de dilannen don k'a bɛn banfulanin ma. U y'a jadon maa la dɛ. Fo k'a kɛ jago ye. Wallahi. Desani. Ala k'an kunna diya. Bon an min ka kɛnɛ. Tantôt Mokhtar Wan, tantôt Sogel, tantôt Badaw. E bɛ nin bɛɛ kɛ. A bɛɛ kama. Ayi nin fula in ye Bubu Sise. Nin ye Bubu kɔni ye se. I m'a ye. Yɔrɔ i ka collection ka ca. I ka collection ka ca. N'o tɛ nin fula in. Nin kɔni ye Bubu ye. Nin kɔni nin bɛ Bubu minɛ ni min kɛ a tɛ maa si minɛ ka Bubu. O fana ye tiɲɛ ye dɛrɛ. Bubu bɔ. O fana ye tiɲɛ ye. Bubu Sise bɔ. Ale fana ta ye nin ye. Awɔ. E bɛ nin bɛrɛma ta don. Mais e ta in. Nin Atite ni Igor Jara ye. Voilà, o diyara n ye. Ala k'an kunna diya. Ami. Mantɔrɔsi tɛ yen kɔni. Baasi tɛ yen. Marhabani. E yɛrɛ dun. N ba. Baasi kɔni t'i la. Tarasɛ. Ba ye ni denmisɛnw. Tarasu la. An sigiɲɔgɔn ɲumanw ka kɛnɛ. Alhamdulilayi. An ba. O kuma Yusu i yɛrɛ y'a fɔ cogo min. So fila masa ye bi dugu jɛ an kɛnɛ ɲɛna. Tiɲɛ. Jabaru Wahidu sara tɛ anw bolo. O kumana i k'a dɔn k'a fɔ misali dɔ bɛ yen. Tiɲɛ. Ko cɛ dɔ a kirikarala jama la k'a dafiri. U y'a ta i kɔrɔ. Yusu k'a fɔ a ye ko o kumana ka fɛn dɔ b'u bolo dɔgɔtɔrɔw bolo. Ko oxygène. U y'o don a nun na fo lapitaniso la. A selen kɔ ye. Farikolo bɛɛ dala salilu kɛ cɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ. U nana fakitiri da kɔrɔ k'a ka 500 CFA wari sara. Cɛ y'i tigɛ kasi kan. E ka kasi bunna wari t'a kun. F'a bɛ sanji jigin. Dɔgɔtɔrɔw ko ko Ayisa ko sariya n'a taabolo don k'olu ma fɛn kɛ min se ko ni wari t'a kun a bɛ se k'a ɲɛfɔ a ko non ni min y'u ka wari in ye k'ale bɛ se k'a sara fɔ sigiyɔrɔma 3 ko wari ntanya tɛ. Wallahi. Ko nka k'ale y'i miiri ale san 78 bi kab'ale bangena ale bɛ ka so 2 masa ka oxygène sama k'a bila ale ma dɔrɔmɛ don. Ale ma dɔrɔmɛ don ma. Ko nin waati kunkurunin ko lapitaniso maaw ko 500. Ko de y'ale ɲɛji ko. Ala ye masa ye koyi. O kuma an bɛ masa tanu. K'a barika da ni k'a wale ɲuman dɔn. A ka bon n'o bɛɛ. Wallahi sanga ani waati. Ndesani. N'an ye so 2 masa barika da Yusu an bɛ Rasulu wale ɲuman dɔn k'a barika da sanga ani waati bada fana na. Nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jida kan. Amin. An masaw k'olu fo k'u barika da ni k'u wale ɲuman dɔn. Olu de sara t'an bolo fiyewu. O kumana min y'i k'a dɔn duwawu y'an b'o kɛ ka ɲɛsin u ma hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la. Kura kan'a si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ. Minnu bi tiɲɛ so. Bada dali Ala k'a nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Ka lahara sɔn sumaw ye Yusu. Ala k'an yɛrɛw ni diɲɛ fara ko ɲa. I k'a dɔn k'a fɔ an solila ka sarakati bɔ an denmusonin dɔ ye bi. An bɛ duwawu kɛ Ala k'a hinɛ se a n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ma Yusu. O kumana Yusu nin sanga in na kanubaa jama bɛ fɔ k'u barikada. Wale ɲuman dɔn bɛ fara u ta kan k'u ni ce u yɛrɛ ye. Faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. Filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama ko bɛɛ k'i bisimila. Kunnafoni kɛnɛ don. Olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ an y'an wasa don fasiri sɛbɛnw na. An bɛn'o kelen kelen ta ni k'a lase u ma. Tiganikuru na kumaba ti ban. Tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya u ye. K'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye. K'a mabɛn k'a cari suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw Ala k'o nɔgɔya u fana ye. O kumana Tarawele. Marhaba. Bisimila.
muro sa k'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye min ye ni ye bisimila muro bintina n b'a la n'a ta ka tɛmɛ ni kunnafoni kosɛbɛ muro awa min ye an ka jamana ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ filamɛriw kɛ n bɛ jamana denw taabolo ye muro jamana nafolo a bɛ ta cogo sugu bɛɛ lajɛlen la jamana nafolo a bɛ ŋanamu cogo sugu bɛɛ lajɛlen la farikolo ɲɛnajɛ o don muro a kɛra o de ye anw bolo min ye aw ka dɔ nin duwakun tɛmɛnen na vérificateur général ale wuli ka jɔ kɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na ani min ye pôle économique et financier ye minnu bɛ jateminɛ kɛ min ye maa minnu bɛ k'a fɔ n'u ye jamana nafolo k'a ŋanamu maa minnu bɛ n'u ye jamana nafolo k'a kɛ yɛrɛkɔrɔ ko ye ale kɔni de bɛ wuli ka sɛgɛsɛgɛli k'o bɛɛ lajɛlen la muro o de kɔnɔna na sa n'i ye jateminɛ kɛ vérificateur général ale awa b'a wele ko Samba Mahamudu Babi octokalo tarata tɛmɛnen octokalo tile 12 san 2021 a taara yewu awa k'a dɔn u ye jateminɛ fɛn fɛn kɛ u taalen sarawusi daw la ani cakɛyɔrɔ dɔw la u ye jateminɛ minnu kɛ min ye tɔka jɛ minnu bɛ yen ani k'a dɔn jamana nafolo ŋanamana cogo min muro a ye awa bɛɛ lajɛlen kɛ gafe ye ni ka taa to awa min ye cɛfurancɛ fanga maa ɲɛma n'o ye Asimu Goyita ka taa to a kɔrɔ nkɛ o bɛ sɔrɔ sɛbɛn bugunenba ye dɛ a bugunen don dɛ sɛbɛn ka gɛlɛn koyi anw ka foroba nafolo dun kɔlɔkɔlɔ tɛ dɛ kɛlɛkɛlɛ tɛ dɛ i b'a miliyɔn ni miliyari mɛn i yɛrɛ f'i jaabi tigɛ a banna nka muro min ye a ye awa min ye taani ka segin 22 de kɛ o taani ka segin kɔnɔna na o jateminɛ la muro awa min ye yɔrɔ dɔ ye min ye an ka awa fangabulon na awa k'a dɔn a y'a sɔrɔ tɔ ka jɛ min bɛ yen o bɛ t'i jɔ miliyɔn 700 ni miliyɔn dana muro ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye miliyɔn 100 ani miliyɔn 70 muro awa k'a dɔn o jɔ jɛra yɔrɔ dɔ la fo ka taa se awa k'a dɔn nafolo dɔ bɔra k'o bɛ t'i jɔ miliyɔn 100 ani miliyɔn 80 ani miliyɔn 4 muro aw k'a dɔn ko kana ka bini san 2017 fo ka taa se 2019 ma miliyɔn ka d'an da koyi a tɛ sɔrɔ cogo min a bɛ manse ten de a banna an ka taa muro min ye a ye awa sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na min ye aw k'a dɔn san 2019 muro aw k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen n'o ye an ka yɔrɔ dɔ ye n'o ye ambasadu ye o tɛ an ka jamana lasigidensow ye wa muro o kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a y'o bɛɛ lajɛlen fasiri awa ni ka tila k'o mada muro aw k'a dɔn min ye n'i ye jateminɛ kɛ min ye abonnement téléphone ani télévision muro i k'a dɔn ko wari min ye aw k'a dɔn vérificateur général a ye min bɔ kɔnɔna na aw k'a dɔn bɛ t'i jɔ miliyɔn 300 ani miliyɔn 90 ninnu b'u jasa ja dan don dɛ téléphone ni télé a banna communication dɔrɔn c'est largement suffisant carburant t'o la dɛ non mobile entretien fana t'o la ni mun ye o tuma olu bɛ lahara de wele a ayi dɛ ka lahara wele cogo di yɛrɛ sago kɛ ni fɛn caman ye kelen ye Allahu akbar m'a fɔ mɛ ko masɔrɔ banakɔtaa bɛ bɔ kulusi sen fɛ bɛ bɔ a fɛ dɛ an ka taa seko t'o la an ka taa i t'a dɔn ko i t'a dɔn k'i sɔrɔ k'a ka ca fo n'a tilali la nka a bɛ kɛ doni de ye i bɛ degun dɛ an ka taa muru min ye aw k'a dɔn ambassade dɔ bɛ yen Addis Abeba n'o aw k'a dɔn o ambassade la ani aw k'a dɔn entrepôt min bɛ Côte d'Ivoire ani min bɛ Sénégal o ma tɛmɛ ka bɔ yen muru aw k'a dɔn an ka foroba cakɛyɔrɔ dɔw bɛ yan bolo kuru dɛ Somagɛ muru aw k'a dɔn Ageroute fo ka taa se aw k'a dɔn OPAM ma muru aw k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen a sɛgɛsɛgɛli kɛ jɔ ka jɛ min bɛ yen muru k'a bɛ t'i jɔ miliyɔn caman fo ka taa se miliyari caman ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen muru aw k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu de kɛn bɛ ka jamanadenw bali ni ka jamanadenw niyɔrɔ ka maa miliyɔn 20 k'olu niyɔrɔ ta ka k'u yɛrɛ kelen da ye muru a k'a dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔ muru kabini a k'a dɔn a yera kuluba wa muru ka maa minnu fɔra k'olu tun bɛ nin cakɛyɔrɔ la muru a dɔw bɛ yen k'u ka passeport minɛ jatigɛ ni ka jamana karangada suwa jatigɛ ni girinka jɔ wa nin bɛ kɛ soma dɔw ka ba wololen wɔɔrɔnin na soma karamɔgɔ dɔ ka sugu jalen nin ye fo ka taa nin ko kuncɛ sa a ka di dɛ ça kɛra son tour c'est le coiffeur musoma ko kuma de kɛra an m'an ka nafolo dun kuma na musoma mais nafolo min dunna an fiyɛri de bɛ taa somaw fɛ olu b'a gbengbe ni diliki bolo ye han wa y'a bannen dɛ i bɛ ngule jigi b'a dɔn ngule
ngule ibe ngule do awo mi ngule do bo ang me dawole bo wole ko nabe kari bogeta bo dawole ko ngule jigiba o jigiba pepe kala de ko bolo pepe kala de be ka pepe kala de be ke jigiba bolo jigiba ba pepe ambe bietu kamangoro kulo sama wodi woro bikodo wa pepe kala de be jigiba ngona da mo de uga jigiba turu duguma ya to ala ma poti te da uga jigiba turu duguma mama baby mi ngonya to ala ma bro mi avocado nyera la ko awa mingo min vlani ma munu be ka fo ko be ko awa mi yera be ma toro de ma ka kalfa toro o yanga lasigi denzo be ayo yoro mina sanga o sanga malide munu me kofe olu de korin mo olu bala ka fo an meni dugo kono mro avocado hali Brazzaville bala ko wallahi ube kule Allahu akbar ibe gabon blami wali farafina yere fa be lasigi dengo kembe fedo e malide bulugoyi Kevin Kadauso mro ni ale ka fasire anya bo sebangono sebamnu bawle ko li combat le combat ambafo ka ubarikada ka gebini ka folike yusu ikado ka fo yedu makasa fo sesa aya klijigi araba temene ikado anando ake janjo masa anye ikado fasiri do taya fasiri mbi buli ikado ka fo buguda do ka be baginda sebela ninsera fokola okumana minyi ikado fasiri nye adola ko dugutigi ko muso shu do ti doyi abaro kono aywa kuma do fora ikado tabulu do kera beni ka famiyali chugodo o ko kuma ye dugutigi toro ama famundi nga cide munu nana unana nuka jabiye ko anga fana fasiri abi fasiri o janjo masatia nga neba fo neni janjo betola kuma mingele muna ke ka dugutigi tora nga baro kono ka hagato eni ko dugutigi ka yafa dugude be ka yafa amada botoro likama de nga ni kongo bena ka famiyali chugo bena ka famiyali do on nyavo ni aglami ana famu na aglami uka janjo na iko jiga jala ni baji o kuma ko yafa sekele ambasi awo dugutigi ka amlo flaba ngo tengo makoro doya utaun dambela anga ikado ka fola da munta anja maro yangu ke nga kuma na fora be ba famu ika famu ya tukola ode kuma bara gele ya anti makoro doya wani mgo me anta doya mangala o baunta sara o mangala ka kuma ba anglo la ona mata doya abara barka Allah o kuma na kambe ikado samake kefu kwa ka buluda dusuga jangu asamake lama bala kunumali barka Allah o chide munu nana ufana kera ma famiyari ye ukasebe utara di ikado ka fo alundauma afasiri la chugumi ufana ka jabi nu ka chiyabi fasiri o chugo kilena ngo de bara injai eni koro make kodo ti don abidabo chiya doni min kama amna se chiyema droit de réponse usikatala okumana mbufo ko duguti ka hagato eni yusu ametemeni kumaye femi independant nanya letasa adola minye ka do nyiningali sigi ka baro okera ma do fe no yi ka do politique ma nyema do ye secrétaire politique ka do section communicative o ma nyema do adema tola o ye nyire to amaye modibo dambele ke ako ni chemo go sangare ma ka do sugandi ko kuratun o kuma na ko adema kab de bichi ka yereke ko ya adema chika yereke de bolo dali kuma bende no fe awo ko ya adema ko ne afarafarali na chika yereke bolo dale mami ye fasiri ke ikado no yiningalu tengu ikado ndo amala ode ikado Muhammad Haidara bani Hashimi ale yiningalu tengu ikado kunungo alamsadu minye oktober kalo kleta ane nani aye ikado nyefolu ke fakfe mimbe talike adema piasijika ale kuma ere de chayara amangutu chayara wakoba umana surunya ni nchuko de dokoi wako farafarali ko anake adema kono ko kulu ye flaye okulu kembe kasina ya Farida yusu ko adema ko abe ikado chika yereke dakuna kwe o femi ikado nyiningalu kera ambe ke to nyinge ma fe secrétaire politique section communicative no ye modibo dambele ye ale ni ikado ni nyingali keba ka siga kuma konala koko chiedo o kuma minye kuma ye ko kalonde kuma ina ko gwele olube adema kono o echie ye ko femi mbebe ko adema aka kongera nyebla obesena o kanga ke do kun labaina o kuma na ko minye ko isa ko prepare latige ko ona don kene kai na ya soro chemo obesugandi ko kuratunka ka adema manyema ye o wala manna ya soro ka do dabolo rebita ko jama famba ko ne ko olu ya kanu chemo ka ke ikado adema ka bandri yanga baye kalata natala no jama na nyema sike kalata ye
ɲiningali o bilala sen na indépendant Mohamed k'a dɔn k'a fɔ a ye ɲiningali kɛ a ko kunnafoniw minnu n'u y'o sɔrɔ k'a jirala k'a fɔ ko Adama maa ɲɛma n'o ye président Cɛmɔgɔ Sangare k'a bɛna i k'a dɔn cɛbɔ ye a yɛrɛ k'a yɛrɛ nɔrɔbila o cɛbɔya min filɛ nin ye k'o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko Adama maa caman y'a kanu ko cɛbɔ ka bɔ u yɛrɛ ka fɛɛrɛ tɔn kɔnɔ ko nin ye o baaraw daminɛnen ye wa ko u kumana u ka jɛrɛ bɛna boloda min n'o o bɛ wele ko congrès o bɛna kɛ dɔgɔkun laban in na i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen o na ɲɛdɔn ye nɔ k'a ko bɛ cogo di Modibo Dembele kuma la a ko Adama section 51 min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'o kɔnɔna la ko 32 olu bɛɛ lajɛlen jɛlen don ni cɛmɔgɔ ka i k'a dɔn maa ɲɛmaaya ye ayiwa fɛn min i k'a dɔn ko caman fana bɛ yen min ye i k'a dɔn tɔndenw ye olu y'a faamu k'a fɔ ko cɛmɔgɔ k'ale de bɛ se ka nin jɔyɔrɔ fa u ye i k'a dɔn fɛɛrɛtɔ in kɔnɔna la ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko ninnu taabolo bɛɛ lajɛlen ye ko jɛkulu dɔw fana bɛ yen n'o ye jɛkulu jugu ye Adama kɔnɔ ko olu kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u na maaw diinɛ n'u ŋaniya san kɔnkɛrɛ o kɛbaw n'o ye kɔnkɛrɛsisiw ye k'olu diinɛ n'u ŋaniyaw san Cɛmɔgɔ Sangare ko ale kɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ se ka kɛ u ka bandiri yangaba ye min ye i k'a dɔn cɛbɔ na u ko u b'o ɲini fɛɛrɛtɔn yɛrɛ kɔnɔ cɛmɔgɔ ɲɔgɔnna tɛ i k'a dɔn o bandiri yangabaw la an bɛ don min na i ko bi o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye o ko ye sa k'ale ɲɛ t'a la k'a fɔ ko gɛlɛya min b'o la o ko n'i ye Cɛmɔgɔ Sangare ko fɔ ko cɛmɔgɔ kɛra minisiri ye sigiyɔrɔma caman wa ni dɔnni don ko o b'a la ni faamuyali fana don fɛɛrɛtɔnko la ko o b'a la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛmɔgɔ i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ k'o taabolo olu fana sabatili la ko nin bɛɛ dɔnko bɛ cɛmɔgɔ la ko n'i y'o jateminɛ ko Adama ko k'a sigi kolo kan ko min ye i k'a dɔn fiɲɛ ani gɔngɔnw bɛ wulila jiwoyobaw bɛɛ nana Adama k'i k'a dɔn ko cɛmɔgɔ y'a minɛ k'a sigi nin si ma se ka taa n'a ye o kumana ko o bɛɛ bɛ mun ko fɔ o b'a jira k'a fɔ ko min ye Cɛmɔgɔ Sangare ye a kolo ka gɛlɛ wa k'a ma Adama bila ka bi tile kelen i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na a gwɛlɛyara waati dɔw la k'a sɔrɔ Sumeli Bube Mayiga o fana b'a ma ɲɛmaya la a gwɛlɛyara bolo k'a fɔ k'a to ten ko n'a ta bɛ a m'a bila ka bin indépendant ye ɲininkali kɛ ko n'a ta bɛ k'a dun tɔgɔ duman tɛ maa dɔw da ko dɔw yɛrɛ tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ nin ko la Modibo Dembele a ko ale bɛ fɛn min fɔ indépendant maaw ye ko hali ale tɛ i k'a dɔn sigasiga o la ko professeur Cɛmɔgɔ Sangare ko i k'a dɔn n'a ma sugandi Adama congrès in senfɛ dɔgɔkun laban in na k'o b'a jira k'a fɔ ko Adama ko farafarali donna kɔnɔ k'a bɛ ci ka yɛrɛ kɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn ko min ye maa ye ko o kana ka tilese kuncɛ fɛ ko sɔrɔ bosonba k'o kana i fereke ka kɛ olu ka kalan ɲɛminɛ bere tabaa ye k'olu ti jɛ n'o ye ko maa bɛ bɔ u ka fɛɛrɛtɔn yɛrɛ de kɔnɔna la o kumana k'olu ka fɛɛrɛtɔn ko fɛɛrɛtɔn kologiri don u n'u ka hakilina de bɛ ɲɔgɔn na a n'u ka dawulaw k'u n'o de bɛ ɲɔgɔn na k'olu ta bɛ wele ko international socialiste ko n'o hakilina n'o dawula n'i bɛ baara kɛ n'o ye taabolo dɔw bɛ yen k'i tɛ se ka jɛ n'o ye o kumana ko min ye maa minnu t'o dɔn fiyewu u tɛ foyi dɔn o la u tɛ fɛn dɔn politiki ko la u tɛ fɛn dɔn fɛɛrɛtɔn ko la k'o kana tilese kuncɛ ko nafolomugu kɛn bɛ kan jufa yakubaya ayiwa ko o tɛ se ka kɛ i k'a dɔn dalilu ye ko Adama b'a yɛrɛ bila o bolo indépendant ye ɲininkali kɛ ko Adama yɛrɛ kɔnɔna la ko gɛlɛyabaden bɛ yen nɔ n'o ye nafolo ko gɛlɛya ye ko yala k'o ye tiɲɛ ye wa i k'a dɔn k'a fɔ k'o kɛra sababu ye Adama maa dɔw yɛrɛ k'u wajibiya fo k'u jigi da nafolotigi dɔw ka sabu u dalen t'u jufa kɔnɔ ta la ani u ka wagande kɔnɔ ta la o kumana k'u ko ka cɛbɔ ɲini Adama yɛrɛ kɔ kan k'o ko bɛ cogo di Modibo Dembele kumana tun a ko jɔn Ala k'o kuma ye tiɲɛ ye ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ayiwa ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya k'a kun bɛ Adama kɔnɔ waati dɔ la nafolo ko nasiraw la ko a yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'olu tun bɛ bilenman la n'o ye i k'a dɔn ko wuruzi ye o gɛlɛya n'a ta bɛɛ k'o ye siga don maa dɔw la k'a fɔ ko yala u yɛrɛ na se ka jɔ u kolo la wa u na se k'u kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ k'a sɔrɔ sɔrɔ sabatilen tɛ wa ko min ye o ko ye sa ko caman fana wulila ko cɛmɔgɔ ko o n'a ta bɛɛ k'a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ k'o kɛra sababu ye ka maa caman ka sigasiga k'o kuma nkalontigiya o kumana ko kalo o kalo ko cɛmɔgɔ yɛrɛ kun bɛ miliyɔn min don Adama na jango a jabala o musakaw la k'o de ka ca o dun kɛ b'a tɛ bɛɛ Adama kɔnɔna la o ko maa minnu kɛn bɛ ka sɛnɛya fari da ka ɲɛsin cɛmɔgɔ ma k'u kɛlen don k'o de ta k'o kɛ dalaminɛkala ye ko cɛmɔgɔ ye nafolo dunna ye ko wari tiɲɛna don yaasa k'a mankutu tiɲɛni k'a lanɔgɔ k'an bɛ hakililajigi kɛ Modibo Dembele ka fɔ la a ko waati min Alifa Umaru Konare bɛna fanga la k'a y'a sɔrɔ dɔrɔn bɛ Adama kun wa ko putere kun t'olu kun k'a yɛrɛ jamakulu fanba kologiri k'o bɛɛ kun ye lɔgɔli karamɔgɔ ye ko fɛn tun bɛ lɔgɔli karamɔgɔ bolo waati ko fɛn tun bɛ lɔgɔli karamɔgɔ bolo waati la ko 92 san na 92 ko Alifa ya k'a ye fanga ta o n'a ta bɛɛ ko lɔgɔli karamɔgɔ 1000 tun bɛ tɔn in na k'o bɛɛ ka taama sira kun ye sotarama de ye Ala halala bolifɛn kun t'a bolo k'o m'a bali i k'a dɔn u ka ɲɛmaaya sɔrɔ
ko boneka sani ka bɔ an ɲɛ la ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni ye i k'a dɔn u bolo bɔ parti kɔrɔ ka fɛɛrɛ tɔn labila ka sabu kɛ ko gɛlɛya ko o b'a kan ko i k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na i ko bi k'u bɛ fɛn min fɔ o maaw ye k'u ka baara bolodalen k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛna ɲɛ sɔrɔ o min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw de bɛ tigɛ sanga ni waati maaw fɛ yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko la i t'a bila ka bin ko gɛlɛya o bɛ i k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛɛrɛ min bɛ adama bolo ko o bɛ se ka fura sɔrɔ Mali gɛlɛya la sabu u ye jamana in mara ka tɛmɛ o kumana k'u ka taabolo n'u yɛrɛ ka dawula bɛ fɛn min ko fɔ k'o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali bɔ bolo la k'o de la u bɛ cɛbɔ ɲini adama yɛrɛ kɔnɔ a tɛ kɛ maa yeleke ye ne fana ye ɲininkali laban jumɛn tɛ n kun a ko i k'a dɔn a bɛ waati kunkurunin bɔ ko i k'a dɔn ko waati dɔ la ko maa dɔ wulila ka taa zole da u fɛ yen ni ka t'u kuma ɲɔgɔnya k'a bɛ fɛ u k'a dɔn u ka jɛnkumaɲɔgɔnya bolo da ko Seydou i k'a dɔn M Kulubali ayiwa Yusu ko kɛra cogo di Modibo Dambele ko tiɲɛ don ko Seydou taara olu ka jabala la ko Seydou taara a taara i k'a dɔn galabu don olu la a tila ka i k'a dɔn u yɛrɛ tanu k'u wale ɲuman dɔn fɛn min ye i k'a dɔn adama ye a ka fɛɛrɛtɔn k'a barika a y'o jira ayiwa ko min ye i k'a dɔn fɛɛrɛtɔn ye ayiwa ko a dɔ la ko a tun bɛ maa dɔw ɲɛna ko Seydou ko a mana na a na musaka don i k'a dɔn adama na sabu musaka ko gɛlɛya bɛ yen nka cɛmɔgɔ Sangare a tere i k'a dɔn k'a fɔ cɛmɔgɔ ma ka hakilina fɔ cɛmɔgɔ ye a bɛ fɛ i k'a dɔn ni adama ka fara ɲɔgɔn kan ni ka wuli ka jɔw kɛ o kumana k'a dɔn k'a fɔ ko kuma min fɔra ko a ka jɛkulu ko ye bɛnkan ye ayi ko o cɛmɔgɔ ko kuma caman fɔra o waati fana na cɛmɔgɔ fɛ ko ka da i k'a dɔn a ye Seydou taara zole min da ye ko nka ko cɛmɔgɔ y'a yira Seydou la ko olu ye fɛɛrɛtɔnkɔrɔba ye u si jɛn bɛɛ bi k'olu tɛ se ka taa i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔ tantan na kurakuranin ninnu ka t'u yɛrɛ di olu ma k'u bɛ kɛ i k'a dɔn olu ka ko kolomayɔrɔ ye k'olu tɛ fara i k'a dɔn fɛɛrɛtɔnkuranin ka Ala ni olu ka kɔrɔ o kumana ko olu yɛrɛ b'u jɔ u kolo la ko didenw bɛ se ka ko kɛ u yɛrɛ ye o kumana ko i k'a dɔn o waati la sa ko fɛɛrɛtɔn ko o y'a sɔrɔ i ka san yɛlɛmasiri tɔ ye san 30 o san yɛlɛmasiri tɔ tun ye tile damadɔ ye ko in kɛra ka bɛn n'o de ɲɛkɔrɔla ye Yusu ko fɛn min i k'a dɔn cɛmɔgɔ ye k'a y'a yira bɛnkan na k'a tɛ se ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin bɛnkan ma ko olu ye fɛɛrɛtɔn min ye olu ka hakilina n'u ka kunkilenna n'u ka danbe de bɛ ɲɔgɔn na an'u ka dawula o kumana k'olu bɛ to o sira kan u bɛ taa o taasira de fana fɛ ko fɛɛrɛtɔn sigikun ye mun ye ka fanga ɲini k'a sɔrɔ ka jamana ka jiri k'a kɔnɔ o kumana k'olu nakun ye o min ye ko olu fana b'o de ɲini ko y'a sɔrɔ k'a dɔn jamana sanlegelegew la ko ŋunuŋunu de ye Seydou ɲɛkin ka kɛ olu kan ko sabu a jirala Seydou la ko n'a ye adama sɔrɔ dɔrɔn i k'a dɔn jamana a fanga sɔrɔli ko o y'o dagalen ye ko Seydou wulila ka s'u ma n'o hakilina min ye k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔw tun bɛ yen n'o ye fɛɛrɛtɔn yɛrɛ kɔnɔmaa dɔw ye k'olu kɔni tun y'a kanu k'u yɛrɛ feere Seydou ma ni k'u yɛrɛ saraka ko tɔnden dɔw bɛ yen ko olu ma a ɲini ka o ko k'u kungo ye o kumana ko adama a bɛ fɛn min nɔfɛ o ye fanga ye ko cɛbɔ bɛ ɲini u yɛrɛw ka i k'a dɔn jɛkulu kɔnɔ ka fanga ɲini n'o tɔgɔ ye ko maa kura tɛna na olu bɛ tugu maa min kɔ min ye Mohamed Aidara ye ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro an ka madame n'o ye madame Sanogo Fatumata Keita ye ale kɛra adama musow ka première adjointe au financier. Mais ça c'est mon femme. Madame Sanogo. Voilà. Fatoumata Keita. Notez Madame Van, Madame Modibo. Umu Dili Keita ale fana be. Abara a cɛ Al Mustaf Sanogo Titibugu. Fɛnga do kɛ barawulika do kɔnɔbuga do moins. Al Mustaf Sanogo. Madame Sako de Umu Dili Keita ye. Madame Sanogo. Oui, Madame Sako. An b'a fɔ n ko a bonne chance. Madame Katle ale fana kɛra muso ka vice présidente. Madame Konde ale tora première la. Madame Konde. Ale tora présidente. An ka maa ɲɛmaakɔrɔ. Moro an ka taa ni kunnafoni ye kunnafoni n'an donna kɔnɔ min ye aw ka dɔn an ka gouvernement ye olu kɔni bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn jamana a lakana aw ka dɔn lakana bɛ se ka girinya cogo min na ma ka kɛ to o de kɔnɔna na sa Laya Jara na a ko min ye aw ka dɔn Sajo Kamara ye n'ale ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana wolomasiri tabaw ani wolomasiri taba kɔrɔ ma Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la f'a kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ wulikajɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye a ka dɔn an ka jamana ye a bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo min na o de kɔnɔna na a k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn a bɛ ka don sira bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka don wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa a k'a dɔn lakanabaliya min n'an b'o kulo ni o kasi la Moro a k'a dɔn an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min o de kɔnɔna na sa
minye awkado ni agli bala ka tara awkado tleta yalma tleta ni noro atara kotoka irishila ubole ngoy muro awkado ayikunda yoro jumenga anda fe jamana dobe muro akunti dore ka jara ka fo jamana inzaga na tinza dokera jamana ina wa muro awkado mo ambisira usira zoroza wala sa amsika kisi ambisira usira zoroza wala sa jamana dombe lafiya chugomi ikado ango usira bela jilebo abita dawo dafe abana alna yazuru woklonu ne bisaka na ambo amago bula extraterrestre kana amago bula malika lafiya desa mu woklonu ko de kerasa aisa na masurunya fo nan woklonu di wala me woklonu masura aka surunge bo mu dado woklonu ko ere labi ça fait me fe ka jira ngwan ni jine wolo so na amba befe a photo de photo do amana bo dawo dafe malika bo kwa ubiedi woklonu ko fona tifo akana fo amaru kwa ko rate fo ya mona ala kososa maro mi avocado kosa na ani avocado almai maro o ma nyemo yenyuanye mi avocado anyame tunte dore janyo ma awni almoche o janyo nya muro ko tebila ko ni hagli bala kabini aw nyanga yere ma horo nyata jabana mimbe na nya aw lakodo folo ba mali bal lakodo folo e avocado almoyi ko sebe o ya soro ali farafingo mambo almo ndisani neni alachi fanga mo mbada balarina ko negeka ko alma nege de ndisani neni ala nakrachi wa soro uka alma nege so janno ko fe anga kala de chaman tare de sila kata kala ke karisi muso furu ka de soro fe wa soro si fona farafin ka dulu yenga farafin mabu alma manga malikun kada wi aw nga yire ma horo ya tala ma folo jamana folo mi alla ko do ludu almoyi awoludu ala maro mi avocado awasajo akoni avocado nintama minga ani alma manyema olupsi ka nyanye atara kata nyafo ko lunyana ikado almo yere ajira sajo malisika nade mbado malisika ngai kado awa minye aw me ani min afanya muro ko avocado nyere la ko lu ya famunya sisa kuma avocado alibi bade ya singi yabe no ba ni maliche almon no be awa jamana ni maliche ko o tesisi wati jeni abada ikado ni sajo benna kangelena muro ikado teriasira ani badiasira ani nywanje sira momi mba ni nywanje muro ko kabongo sebe minye avocado sajo ni almon ma nyemo yeli kwa kera jigi mai alaga jigi uchaya amina rabbi na bora ka ta ikado kore du nord ani kamale ni pati dona inga nyonyi pati baka di miyeta bebe ni bebe dog olu amba abefo mako bebe dog amefo nga president de mako bebe dog menunu nga president bebe dog atoko di Corée du Nord atoko de fomandi cheni toko de fomandi toko mandi ngam fugo date demsen no mate atekala de ako Donald Trump ate mana fede konti ka mulu bale ala de nga fotogeni ay fotogeni nga fafura ke songa ay nozna di dama fatafura do be ko nozna ayo de di Donald Trump ma do kama kasinga asumati joka ndesani cheni mana parti do atesra manye bonnam buray amta Turki Erdogan fi ni ala sona ma mali bibo misra ala yasanga misra o chef na kuma dala ka foko ni ala sona mali bibo ko ma million ngelem na kudo kasola o ka dogo ay chero bla tunga vaga ja samba kele bi abara la ga lo zo bem ne ga betro ele maga ke fazo tay la jara bro ni ale ka fasiri anya bo soir de mago kono amela ya fo nga madamu muri bo bintu kone de do o kuma na madamu sako mi nyi ka do ka fo umudilika keta ale nesa dumia momuso nga jemu nga inga dai ko jugo amba fo dar salam ni sanga na sakola ndesani ayanga no ndeje abe ko mama abe cham ale be segu medine muro ndula mbo ale bado musukoroba mbe segu abeto kana medonko do abido ukanye bonunu ka do de ka on reteni abana ka maintenir merci ta sugula ne ala ka je yuzu wallahi attention jenyo nyumonte atete o féminin bo
parce que foyi tɛ bala i la. Foyi tɛ bala i la. Wa ba bɛɛ arrangé. A ye nin ko de ye. Ala ni terun ta i tilen ta fo ka ne k'an ja. Voilà. A ti sɔn a ka tɛmɛ dɛ. Mais n'a fana min. Défaut b'a la hali ka guloki kɔli tigɛlen don. N'a fana ma to k'i manager k'i ka position toléré k'a ma ɲi o. N'a ma kɛ a ti ɲa dɛ. A b'a la. N k'a b'a ka plan tiɲɛ a bolo de. E bɛ bɔ e bɛ to ka bɔ plan kɔnɔ. Yɛrɛ de bɛ se ka bɔ plan kɔnɔ dɛ. Sabula. Ne taari. O kuma Isu. An bɛ sugulamaw bɛɛ lajɛlen fo ka jɛnkumaɲɔgɔnw fo. Ka foli ka kɛ i k'a dɔn pharmacie Croix Verte la. Ka tɛmɛ ka taa Zole da i k'a dɔn k'a fɔ groupe commerce an bɛ foli kɛ ye ka foli k'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Africom na an sɛbɛnbatɔ an bɛ sɔrɔ ka don kɔrɔ Yusu Samake fɛ ka foli kɛ yen nɔ ani k'a dɔn Jɛka Optique an bɛ tɛmɛ Jɛka Optique la k'a lajɛ ni Jibi bɔra Faransi ka na. A b'a la a taara Faransi o. A kun taara salon na. Awɔ salon international ko salon jara. Salon international de jeux. Salon kɔnɔ sigi kɔni ka di. Hali ni maa min ma se i b'a dɔn ko salon kɔnɔ sigi. A ko ɲɛ. Ɲɛ ye salon de ɲɛ. Jibi. Cɛ n bɛ Ah. min f'i ɲɛna. Non tiɲɛ yɛrɛ la. Cɛnin bɛ fɛn dɔn koyi. Tiɲɛ yɛrɛ la. A misali b'an fɛ yan. Desani. A misali bɛ yen dɛ. A misali bɛ yen dɛ. N'o tɛ. O b'a sɔrɔ an bɛ ka an ɲɛ kɛrɛmɔsigi. Anw ka fisa o. Desani. Maa bɛ maa la tɔgɔ fɔ taa an ka baro la. Ni Jibi tɛ o ɲɛ tɛ mugan cɛ. Desani. Yusu an bɛ taa ni kunnafoni ye. Sirani ka kununko bɔli i k'a dɔn fɔli sen kelen dɔn sen kelen. An bɛ fɛ vérificateur général a ka taa munumunu i k'a dɔn k'a fɔ an ka nɛgɛsira o taama sira in fana na. Ko Sopafer. A k'a yira la k'a fɔ ko nɛgɛsira baara bɛna daminɛ. Yusu nin fɔ ko fɔlɔ tɛ fila tɛ saba tɛ. Sanga ni waati an bɛ taa ka segin ka ji da nin sanan kan. O kumana i b'a ye k'a fɔ ko min ye Sopafer ye. Ko jidi i ka dɔn a bilali sen kan. Ko balanw bɛ o la dɛ. A bala bɔra min. Fɛn min ye i k'a dɔn Basidi Sɛnpara ye. Ale y'a fasiri Siriyani kɔnɔ. Basiri ka fɔ la a ko k'a kun yirala k'a fɔ ko min y'an ka nɛgɛsira ye k'a taama u bɛna bolo da k'a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ ko kun kɛra jigisigi ko ba ye nɛgɛsira baarakɛlaw bolo n'o ye cheminot ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'u kɔni kun ɲɛna ko nin y'olu ka gwɛlɛya bannen ye i yɛrɛ ɲumana k'u tɛna jigin dama kɔnɔ bilen ko fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Yusu ko jigisigi o kɛra jigitigɛ ye tuguni ko ye o jigitigɛ sabu bɔra jumɛn na baara kɛcogo juguya ni yɔrɔ maracogo juguya ayiwa ani k'a dɔn ŋanamu ani musaka yɛrɛ k'o buruja k'a ci wara kula maa kelen pe k'a bɛɛ sabu jugu de ye o ye bala de donnen filɛ nɛgɛsira a baara daminɛni na k'a sabu kɛ maa kelen ka ko ye cheminot Mali kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ k'u ye san caman kɛ tirikitɔrɔkɔ la binga wuli kini ni wagasili ni tani ani purutili ko ni si ma kɛ ɲɛ sɔrɔ u ka ko la ko a labanna mun na u ka baaraw jɔlen don pelengetew wa ko baara jɔra o ma k'a bannen nɛgɛsira yɛrɛ o baara fana jɔra k'a bɛ kɛ a kɛra sababu ye min ye k'a dɔn cheminot caman ye nɛgɛsira baarakɛla kɛra ndamandala baarakɛla ye k'o bɛɛ kɛra ndamansenaw ye dɔw ye tunkarata olu y'o fisaya i k'a dɔn ni sosigi ye dɔw yɛrɛ tora o la fɔ olu yɛrɛ nana ntanya k'a sɔrɔ jigiw ma fa dɔw bɛ jigitigɛ kɔnɔ ala an bɛ don min na i ko bi k'u ye kɛlɛ sigiyɔrɔma caman kɛ ka kɛlɛ fɔlɔ bolo da ni i k'a dɔn kungolamina ye o min bɛ wele ko grève de faim o ma ɲuman ko ɲa o kumana ko u nana jira 2019 san na k'a fɔ ko nɛgɛsira baaraw ka nundon baaraw bɛna kɛ tuguni ko cogo min na cheminot olu bɛ se ka ɲɔgɔn ka fori u bɛ b'u ka gɛlɛya in kɔnɔ ani sira o fɔ dugu o dugu de bɛ nɛgɛsira da la k'olu bɛɛ lajɛlen ka lafiya dugu jɛlen nin ye o kumana ko min ye 2019 san o kɛra ten k'u ye musaka dɔ bolo da miliyari 9 ani miliyɔn 874 n'a kunkanfɛn ni ɲari Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o de kun kan ka don a ko la nka fɔ bi ɲɛma sɔrɔ a ko la k'a bɛnna ni ɲɛma kura sugandilen ye ko Mayiga tɔgɔ dɔ ka n'o kɛ Sopafer a ma ɲɛma ye o kumana ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ale binna ka biya ko gɛlɛya ma bɔ i k'a dɔn ninnu ka ko la koyi ko Mayiga in sugandilen ko semaine-fɛrɛ baarakɛlaw kun ko ko nin y'olu ka i k'a dɔn dugujɛlen ye tun k'a dɔ la ko nin na kɛ kow daminɛnen ye k'u jigi fara o k'a dɔn o sugandili fana na ko maa ɲɛma kura min nana ko nin na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛbɔda sɔrɔba ye ko kuntala ma janya koyi nisɔndiya ni nisɔngoya k'a bɛɛ tugura ɲɔgɔn na a kɛra sen nɔ kunbere nɔ ye o kumana Mayiga in ko bi k'u ko k'ale yɛrɛ de y'i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛsira baarakɛlaw lajaba ni
degu ani k'a dɔn k'a fɔ lamɔnɛ min b'u la bi k'ale yɛrɛ ka sababu y'a bɛɛ ye wa a ye jigitigɛ min da u kan ko jigisigi de nana kɛ jigiba ɲini ma ko fɔlen ninnu bolo ala kuntala ma janya ko DG o tɛ directeur général ye wa sopa faire ayiwa ko a ka ko in k'a kan ka lajɛ ka jateminɛna ka filɛli kɛ ka ɲɛsin nin ka kow taabolo ma bi ma nin kuma bila sen na dɛ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko Salango o kumana o san na sa kɛ san 2019 2020 fo ka n'a bila 2021 na i b'a ye k'a fɔ ko baara ni fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛra ko i k'a dɔn nɛgɛsira baara k'a bila sen kan ko Ibrahim Mayiga yi k'a ye dansigi nin bɛɛ la k'a sabu kɛ dunkojuguya ye ko détournement de fonds k'a bɛ se baara min kɔni na n'o cɛ ka ɲɛ a bolo k'o ye i k'a dɔn k'a fɔ dunkojuguya ye min ye Basidi Senbaraka fɔ ye a ko min ye nin ko ye sa k'a kɔni ka baara bɛnnen don ma ko kaba sugandira fo ka n'a bila bila k'a ma foyi kɛ min bɛ jidi don nɛgɛsira baara daminɛni na ko nɛgɛsira baarakɛlaw sigilen e bɛ ka taa pɛntiri mu garaw la ko garaw bɛ ka pɛntiri ko kun ye ka fuguri kɛ maaw ɲɛna ye nɛgɛsira baarakɛ dugu minnu bɛ nɛgɛsira da la olu y'o ye min kɛ olu ko ko nin na kɛ a ko daminɛnen ye k'an k'o jate minɛ sa a ye pɛntiri min kɛ nɛgɛsira gara ninnu na ko ko kasabi ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka baara yɛrɛ mumɛ lajɛ ka tila ka n'a kasabi fɔlen na ye ko miliyɔn caman don dɛ k'o kɛra falaki ye ɲɛcima ye o la ko nin tɛ a tɛ se ka fɛn sɛ dabɔ ji la wa a tɛ se ka mago dilan nka a bɛ se fɛn min na k'o y'i k'a dɔn k'a fɔ foroba nafolo k'o ci wara ku la ye k'o jalakili le talen don ka DG sɛgɛrɛ soba fɛrɛ tɔgɔ la kuma na ko min ye k'a dɔn ko wulikajɔ k'o kun kɛra ko ka terrain kunkolo dɔw ɲini o terrain kunkolo ko girinkajɔ kɛra ani ŋaɲaki minisiriw taara selfiw kɛ ka na o selfiw o terrain kunkolo ma ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko san caman nɛgɛsira baara jɔlen don k'a fɔra ko o nɛgɛsira baara bɛna daminɛ ni terrain kunkolo kura minnu ye k'o terrain kunkolo kura ko kuma fɔra k'o kɛra sigo ye o ma ye maa si ɲɛ ma da o kan k'u tilala ka welewele da ko min ye k'a dɔn terrain kunkolo n'o ye locomotive ye k'o 4 k'o k'an ka san o baara bɛɛ taara k'o di société américaine ka société dɔ ma ko i k'a dɔn Aratme Inc ko olu dɛ Yusu ko olu fana ma nɔbɔ ko la ko fo kana se bi ma ka maaw wuliya ka miliyɔn caman bɔ k'o kɛ passew ye ka t'o yaala kɛ ka segin ka na nɔma ye o ko la san joli bi wa miliyɔn dama min tiɲɛn'o na o fana da ma dɔn terrain kunkolo ma ye ko laban na a seginna mun ma segin cɛkɔrɔ ma i k'a dɔn kojugu tɛ a b'i dɔnbaa de caya an seginna an ka kunkolo kɔrɔw ma kunkolo kɔrɔ minnu ye san joli kɛ u jɔlen don u tɛ lataama ko kana an ka mécaniciens de ɲɛ guwa ko tabada kala ko f'olu k'o wuli k'o jɔ o sen kan olu fana ye kɔrɔlen dɔ lajɛ k'o lalagani k'o mamu a bɛ fɔ min ma ko CC 2205 o kumana k'o dilannen u taara o senfilɛ ko o senfilɛla don min ka n'o jɔ ko ka b'o jɔrɔ o ma taa senfilɛyɔrɔ la bilen o kuma k'o fana kɛra miliyɔn caman de tiɲɛni ye falaki nin bɛɛ ye nin cɛ in ka fɛɛrɛw ye cogo min na i k'a dɔn a bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka dun cogo min na ayiwa ka wari ci wara k'u la ko bolifɛn minnu wulila ka t'i yaala ka segin ka na k'o bolifɛnw ma b'o nɔ la tuguni ko u ye wulikajɔ kɛ tun ko ka dɔw bila ka taa kunkolo dɔw lajɛ ko dɔ wari ka t'o k'o sɛgɛsɛgɛ ko olu fana ye ka taa ka segin a kɛra musakaba bɔ ye ɲɛsi ma sɔrɔ o la o k'o fana bilala ten o kumana ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nɛgɛsira baara mulukuli k'a bɔlen don Ibrahim Mayiga de la o ko jɔn de bɛna ni Mali ka ni jolikɛnɛ suru jɔ sa o jɔbaa bɛna kɛ jɔn ye Tomi sigira ɲininkali Tomi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a tɛ se a tɛ se ka sɛ dabɔ ji la wa a tɛ taa a tɛ maa ci a tɛ bɔ a la fana o k'a dun bɛ ka nafolo fusugu bi cogo min ye i k'a dɔn terrain sira tɔgɔ la ko musaka dɔw de bɛ di san o san k'o bɛ ka taa min baara tɛ ka kɛ Ibrahim Mayiga dun ale b'a ka bɛndiya la nka nɛgɛsira baarakɛlaw bɛ i k'a dɔn ɲɛtirike la ani i k'a dɔn k'a fɔ maɲumako ani ɲanimagoro la k'a sabu kɛ maa kelen bɛ ka nafolo mugu faso tɔgɔ la k'a ci wara k'u la ko terrain bɛna bila sen kan terrain ma bila sen kan o kumana ko min y'i k'a dɔn nin ko ye k'a man ka bila ten janko jamana bɛ dunkojugu olu ka wulikajɔ min na dunkojugu nɔfɛ fɛn fɛn ye foroba nafolo i ɲin lɛsɛ k'a kɔ a la k'i na minɛ i k'a dɔn ka ɲɛfɔli kɛ wa i b'a sara ko nin y'a waati ɲuman ye ka Ibrahim Mayiga fana ka ko ta k'a don ba la ko maa miliyɔn joli olu bɛɛ lajɛlen mago salen don sabu nɛgɛsira bɛ tɛmɛ dugu minnu fɛ o ye jama caman ye a n'a baarakɛlaw ko nin bɛɛ lajɛlen ko ni ninnu nin ko bilala sen kan nin bɛɛ ka hɛrɛ bɛ gulo nin taasira kelen in na Basidi Senbara ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ mɔrɔ sirɛni y'ale bila i k'a dɔn awa min ye an ka taa dɛ assemblée annuelle virtuelle FMI Banque mondiale min ye i k'a dɔn lajɛba
bakera laje bela jelibi ka yoro la ngambi nya abi baruke awa jabarani siraka suana manshinu muro awkado minye nyere la ministre mimbe no ministre de l'économie et des finances ani vice président de la banque mondiale Ousmane Diagana muro nungo ni awkado baruda la sikike minye awkado ningara otkolot le temps ani nani samba flani mwa ani kele octobre awa muro awkado minye nywana me kaludu bonya kaludu awkado nyere la anga nywana be ngaloina kalo be kanga ke nyande me kalo ngani ne krengre ka bla akwere ka wati talao muro mi awkado ningo mingerasa malini bank mondial ni nyanje ani FMI muro awkado mimba ni nyanje bank mondial ka segini ngana ulika jo mingerola ulika jo awkado ani sababa bena minye awkado nyerala ani bank mondial ni nyanje no ba mali bahe muro awkado bara nyanya anikado nafulo la bara lini nyandeme ode ba ani nyanje muro baroko nanna sa ministre de l'économie et des finances ale kone jamana tabolo asoro tabolo anikado awami soro mulo mbala minye anikado ani politique tabolo malibe chuko minabi lakana ko sira kamligini ministre datu ni bela jelela muro awkado ako gouvernement olu ko nimbe awkambe ka wulika job bela jeleke mimba to awkado programme ni projet munun be ni mali taro sira fe bank mondial ikado ka bela jele matrafa muro ori ko nan sa minye 2020 anga soro kunye awkado kemejo kelenye nga 2021 akara awkado kemejo nani muro oba dira no kula koi 2020 na covid-19 mausekane ay mogun seka voyageble covid yere na jere de mulukuli kama abana ama sede no ta dokede muro awkado anni wulika jo mingera mimba to awa covid-19 mi kelemi no tara wala sa amsika gwenga boy o keleo awkado no kabola wa ko de mencha mangero siraka no tamana ka boy muro senakota sirala anikado jamana anga gouvernement ubisika dobo awkado minyo ka budget de fonctionnement na chukomina ka laje ni ministre so folo ni million ngamber mi dala nunu ya bla million bi sabala million bi wolom la bi bla jamana ka keso kono amaba asimwa fora ere halala tala folo abana kata jibondo joa abana muro ka laje mimba to dobse ka bo fa so ngola chuko mina muro ode konnan nasa minye awkado seneko tasira ani awkado jamana ere mi awkado ka wulika joke fanda yabsika kele chuko mi ministre ukumana nimbele jeleka uma temeka boy ministre de l'économie et des finances akoni ajira ka fo awa minye mali anikado bara mumbike ka bele jelebi ke jeya kono wa bele jelebi fese minye awkado jamana awa minye wala sadanaya ani ubsika daka chukoma ani jigiya muro de konna nasa minye Ousmane Diagana ale koni ajira ka fo minye awkado bank mondial mali joro mimba kono ko joro bado de awkado ani sahel jamana muro ani beni kelamba ni nyanje ali bi o beni kelya ubsika matrafa chukomina kuma ministre Sanu ale koni akafole ani tanike ali bi ka laje ubsika baraka nyamfe ubu tega di nyama chukomi ka baraka wala sa jamana be kungorota soro minye barab sika ke jamana kono wa barako nana sirabaw bala no infrastructure minye sirabaw ani kenya tasirala muro no tamana ka boy ji tasira ani kuran tasira ani kanga awkado sirabaw lakana ka ulanjana maya ko ni bela jele be bank mondial ka projet kono ministry kado abika wati mina mi Albert G Faka na le directeur de opération de banque mondiale Mali madame Rosa Anna de Souza muro ani cadre chama munu be talika ministre de l'économie et des finances société financière internationale muro no tamana ka boy banque mondiale muro awkado ani kere barakelaw muro awkado minye ani mamunu bandeme minye hakila barala ani kado deme sirala muro nga asinsina minga minye anga awa minye kurango tasira ka wulika jokola ani kerere bara muro ani awa seneta sira ani shiglu ani mangoro muro situlu be mago nyada ani mangoro situlu nyana fe no bese ka labara Mali kono wallahi ministre de l'économie ji jawla re no be okay
u ka mangoro glazini do jɔ kulukɔrɔ ka dɔ jɔ Bangida ka taa Sikaso ka taa dɔ jɔ ye Wasolon u ka lemuru jibɔ usine jɔ ye Teburu kana taa yɔrɔ wɛrɛ anu ngoni ame baro nuni isa kabaw nuni yagwa dumbiaw cara mais entreprise ntanya du entreprise suno nyuma soro bebu ga Wasolon duma bayna kana mun ko ya no na mara rekara debattere kabaye journaliste bobo go mangamba nu mandi kabaye e ma etuma be abe kungo kono alli ta yɔrɔ tala abdi jɔ danganda la abara awo bobo mandai nga sabu dedu abana yusu karo ka fo ni ngombe tebeni fasiri mesebe min ta ko lekese e ma fo ko economy industrie ani finance wa yende to na jamuna kamule ya to defo joni Burama Jawara abana Burama to economy amu industrie aga kamule ya to finance endizani ayede avoyade okuma economy industrie finance ni ya to fo afo Burama Jawara ikado ka fo industrie tigi do farafina bangunga mina tisiga abada ki kungulo tengu jinye tomba ulu taula farafina bangunga ya ani jinye famere ufe yusu ni ikado Ibrahima Jawara PDG do ikado ka fo ebe jekulu badola o ye ikado ko groupe farafina bangunga ya aga jekulu anywana belebele ka dogon jekulu ba mi na tesiga ke idinda ikado dogofiela ininda ikado jekulu ba o jinye tomba ani jinye famba ulu ka jekulu ba ni ka ni ki kwadishi da utala Abdoulaye Sempara ale kalmunta ni ga faziri legese kono bi akoko mi economy industry ani finance ko ni yo fo ki ka fo ko Burama Jawara Ibrahima Jawara aywa fo mi yikado ka fo aka jekulu ko alala galabu bala adongo bala abisa ke ko la abifo mi mako competence fem mi yikado ka fo ko aga groupe ko akera sengula mi nata tonsi megujie to jekulu ba ulu nyekoro nate ikado akunshi ulu nyekoro abi ko adishida ulu tala nigi kungulo tengu utala haka jam marché munumbe no ejie marché bawye parafina bangun kanya no ko ama chama salo ka boni jekulu ba nunu muluwa aka jekulu togo edi atogo de ko Ibi Group SA o ko ikado ka fugo farafina ga sini nyesigi ko ajekulu ye ninye ko nunu ne kera ikado ka fo blange chagada ulu chama sigili senga ka kila ka fsina ya ka takanyeshi farajela ani jie fanwere o jekulu ba ulu ka ikado chagada uma ka jira ka fo farafina fana bisiga jidi boloda wa farafinde re fana bisiga farafina jidi sa ka yo fere de tige o kuma yere bisiga anjoro fo anga bangu jidi la no farafina bangu ye kamero mi ko be Ibrahima Jawara ko ikado ni ya ka entreprise ko fo Ibi Group ibo ale ko fo o mini o kera ikado yigre ko sebe ko tematise ko la bi farafina abangu marché ula Ibi Group adola ka bulu fara gacha bulu fara do be no ikado buildere ani stone kata se MAS mano maki ani Jawe fo kata se Janzoma ani Belal ani kado ka fo ko scare fo kata se Brikokoma ko nunu bela jile je chake dawe mi be Ibi Group kono abulu fara kerengelen fefefle ni be ba da ma chakeke ni be dongo be chake ula ni o fana fo abeji abe toni nko fo abe rosanielu ko fo abe ikado ka fo ndi ko fo no energy ani pangurungo kata si ikado ka fo be je sojo minu olu glani abo fana ko fo ani nyini ko ke ganyeshi dugujugoro nafulo tabolo ma fo kata si ikado ka fo batima ani travaux publics o fana fere tigele do aywa minye transport routier ani aérien duguma ani sanve ko ni mbela jile be ikado ukabolo fara ko nala haka ja kasanji karaba ka ke ga mauni hinna hine ko fana bolo fara be ubulo haka ja ko kera ikado sababu nyumanye mali chikela chama ma abe sanchama mbo ka ko wati dola ka ko ali binye minye ni jekulu nye ibai ka fo ko minye ka do ka be barake jamana bulon flanfana kono o chuko kelena farafina bangun kanya dana ya baw ni munun che tigana masoro uche ko do wari bola la jine ko rakiri ani Mauritanie Niger Congo Brazzaville ani ka do Republique Centrafrique nunu mbela jile ka do ko askimbe nunu mbela jile na wa grupu inga bara bolo ka boni ro ko kelengena bela jile na tematse ka kala o minye ka do ka fo wuli ka jo mona kesuku fie nyinina aba
ta sɔrɔ wulikajɔw de kɔnɔ danaya min b'a kan a n'a baara bolo o de b'a to a b'a sɔrɔ o diɲɛ jɛkuluba ninnu caman bɛ yen k'a bɛ ka marché salo ka bɔ olu ɲɛkɔrɔ cogo min a b'a salo ka bɔ u ɲɛkɔrɔ ten n'i y'u ka bolofara yɛrɛ lajɛ Ibu Group SA kɔnɔna la maa 1000 bɔɲɔngo o bɛɛ lajɛlen bɛ baara la u bolo wa farafinna bankun bɛɛ lajɛlen fana kan a ka ja Ibrahima Jawara ale ka a yɛrɛ bɛ wele maaw fɛ yan cogo min na ko Stone ko PDG Stone n'i ye Ibrahima Jawara fɔ ko Stone wa ko o ye maaw ka wele cogo ye ko kabila la an yɛrɛw ye tɔgɔ min d'a la o ye Bura ye Bura maraka an b'a wele ko Bura o ye sokɔnɔna ye o Jawara la ka wele ko Damangilew an ko Bura o kumana min ye k'a dɔn diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ani diɲɛ seleke naaniw na olu bɛɛ lajɛlen ko Jawara a banna Ninga wale ni akona tɔgɔ ma dɛ o kumana Yusu ko diɲɛ fantɔw ma ko Jawara o kumana ko patron min do industriel do entrepreneur bɛ baara kɛ n'a force de ye koyi Yusu Mali kɔnɔ yan i b'a ye k'a fɔ k'o dɔrɔn tɛ dɛ k'a bɛ k'a ka sebaaya a bɛ ka i k'a dɔn jɛnsɛ fan bɛɛ fɛ ko Jawara de y'i sigi k'i miiri ko daragonw bɛ ka na daragoya kɛ an fɛ yan n'o ye Asie jamana maaw ye ka na an ka jamana hinɛ a n'a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen salo ka taa i n'a fɔ dɔnko tɛ maa wɛrɛw la a yɛrɛ ye jateminɛ kɛ dɛ k'a sabu kɛ a yɛrɛ y'a ka affaire kunfɔlɔw daminɛ Asie jamana de la a b'a dɔn daragonw bɛ ka na cogo min n'ale ma kɔn ka na balan dɔ da yan daragonw minnu sago k'an ka jamana la o kumana Burama a yɛrɛ wulila ka na faso la o de la sa ka n'i kɔ disi da ko n'u taabolow la farafinna bangun kan bi k'a ma siga a ma tɔnsi mɛgu maa ye a ma kunsiyɛn maa ye wa ka siga k'a b'i kɔ disi da belebelew la wa ayi ko sabu k'a ka taabolo ani belebelew ka taabolo e k'u ma ku ɲɔgɔn na sa de ko Burama filɛ nin ye ko ale ni cakɛda masina minnu bɛ farafinna bangun kan yan nin kelen kelen bɛɛ bɛ se ka farafinna jidi o sabati ni ka ɲɛ sɔrɔ kow la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko Ibu Group ka i k'a dɔn wuli ka jɔ k'a jɔda ka bon bolofara caman na nka san caman ka kɔ bi ɲɛ min ye sanji karabalen ye i k'a dɔn k'a fɔ pluie provoquée ko u jɔda ka bon o fana na Ibu Group ko ala an bɛ yɔrɔ min ko bi ko hali ɲinansa in na a k'u kɛra sababu ye ka ji suru cikɛla caman kan ko n'o tɛ ko ji kɔnna ka tigɛ yɔrɔ caman na ko a ka baaraw i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ o a dan t'o ye ko a ma bɔ ni fɛn dɔ ye ka na an lafiya wa ko fara nɔgɔ o fara nɔgɔ k'i k'a dɔn k'o y'u bolo nɔ ye o kɛlen don ka mago min ɲa cikɛlaw ye bi ani dugukolo sɛgɛmaw a kɛn bɛ ka dankari o sɛgɛjuguw la bi cogo min na k'o dogolen tɛ maa la nin bɛɛ bɛ jiri de kofɔ farafinna bankun kan ko n'i ye Ibu Group kofɔ bi a bɛ farafinna ka waso a n'a ka kunnawolo kofɔ hakaja farafinna sirike naani bɛɛ lajɛlen wa min ye k'a dɔn économie industrie finance Burama Jawara anw y'a sama ka bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔ u ka bidon bɔli don fasiri kɛba Abdoulaye Sempara don ka b'u ka bidon Moro ni nin sugu cayara an ka jamana nafolo bi to Mali kɔnɔ farafinna yɛrɛ de bi kɛ farafinna bi kɛ fɛn ye Moro ala k'an kunna ja an bɛ foli lase denw ma ɲugudu danba an b'a fɔ Kati Malibugu ka Ali Buyagi Kamara fɔ Dibi Tarawele Madame Kamara ka taa se Seba Kamara ma Moro an ka awa foli lase min ye tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture an ka awa Akrɔsi Aluja k'a fɔ Basigina Keyita Jangina Keyita an ka Mamadou Konda an b'ale fɔ Zɛrini na ka Yakuba Jabate fɔ an barakɛ ɲɔgɔn don an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'i y'olu fɔ an yɛrɛ de an'an baarakɛ ɲɔgɔn don Aliou Sidibe k'a dɔn Alahɔrɔma juma ale bɛ dugawu k'an ye an bɛ dugawu k'a fana ye ale ni k'a dɔn k'a fɔ min ye Tale Mokhtar Sadou Tall Segu sigi la ale fana bɛ dugawu k'an ye juma o juma an ka foli b'a fana ye nin sanga in na Yusu foli k'a kɛ ka ɲɛsin kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ma n y'a f'i ye cogo min Bintu Kɔnɛ an ka foli b'a ye Madame Modibo do ani k'a dɔn an ka musokɔrɔba n'o ye Umu Dilika Keyita ye Madame Sako Sakola denbaya la Dar Salam an ka foli ba ye ne yɛrɛ ba Musu Danba an b'ale fo ka grand sœur fo Masaya Tasaye Massa Ampere Bawule Banu Magaji an b'a n'a muso fo n'an y'olu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli kɛ Moribabugukaw ye ni Ala ka jɛ ye kari nata an bɛ taa kɔɲɔ la ye ko Babu ni Fɔkɔ ko u ka an bisimila an bɛ nalen an bɛ taa tulu ta ye an bɛ taa tulu te Moro Dimanche o ye aw k'a dɔn anw ka denkunu ye min ye Adel Samake ale ni aw k'a dɔn Bouakari Jara min ye aw k'a dɔn n ni mɔden do Moro an bɛ taa tulu te Afrikera o ne yɛrɛ mɔden do bɔn sira dɔ fɛ n den do Moro o kɔnɔna na ka foli lase Ndula Mboma Moro ale bɛ Bakɔjikɔrɔni golf la min ye aw denw ba ye min ye aw k'a dɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mama Abi Cham an b'ale fo Segu Medine Moro ka foli lase Amenya an b'a fɔ fo y'a fɔ Kayi ka Kayi gouverneur fo
Asukopa Sisogo anka foli baye kanga musokoroba fo Segu sigila ambe foli ke ka do Amadou Kulubali Segu pelengana Fako Kulubali amba ale fo ka nyina Traoré ka foli ke Assa Jekte ale ni Assa Traoré nunu bela jilebe muro ambe foli kuye Aminata Jekte kabi nyare la ka do ka fo anka no baba do Yusu anga foli baye ka foli ke ka nyeshi bema Guinée Équatoriale ba fure ka wali mando Ablaye Kulubali Abloba muro nantara Amerique amme Adama Dumbia manne kuraka do nga sikilendo Amerique amba fo ka wali mando ka foli la se agiba amba fo amba fo ka wali mando ale be Brazzaville amme nu bela jele fo ba na me ambe Brazzaville ni Gabon ka ni Guinée Équatoriale ka bela jele fo France ka anga foli bu be ka foli ke Saudi ala Yusu ikado ambe foli ka sebeke ka nyishi kanu ba jama kulu bela jele ma ama mabo mala bela jele ka foli ni ka benu sigero chwe ku ka ambe kuna funu wero ulu kene kan ni alaka je inshallah